ko so infle nandini ne kunya wa so lele no de anga so wele anga balaji wele ni ko makango ha balaji fana bi sisila ko vorai ko nandini ya janfa feroz ka makundo haya yere jarabi ya devla ko surya शौक लगा दुनिया में जे अकली मुनु में गने आणि मुनु में perdi जाधव ने जिस लड़की से प्यार दो फने भी इदोको के तरह जराबी नेका bandit देनी डोला निम्पे को ये प्लान इका माफला बे मुलो को फंसाने के लिए नेका माकेले मी मुलो या दोसा कोई जोली टेके बेसेला ग्वांजा परफेक्ट प्लानिंग इसे कहते हैं सूर्या तेरी जिंदगी पर तू एक लड़की का इस्तेमाल कोई का जे बना और तू इसे गामियो है केने का सीसा ए फिरोज इbi yoro mina iba foni neni ka makele bita anyeni ne nin ko njera da na ka dablate ako ni yeche ne raga kin nawdi तू मेरे आदमियों को लेकर आ mena ni ka ma fly ibina ni nga makele yoro ko fole na mi nwa soro amen ngo insa dana ko dusubi korogela aywa nega makere ne babulu durani aw fula de bene bulu do ne be fe kele nga sa fula la kele ne bisa jago yala ayala joni misa kise kele ne bala kele ma yere fa yani nga mawgo fa mega kise ya do joni de ben yere fa kise kele ni kise chinena eni balma muse ba befa ये रफा जो ना ये रफा किसे ची एगो ये बमुना किसे के लिए नफा बाला जाफांची मांगा बालो सूर्या भाई भी नायाती में सूर्या बेनेफे चुको मिला ने बालो बेनेफा गायती ने मिसाला दानी जाफांची बिसा अनि बालो मांगा कोरी मांगी ने बालो हम सो कना जोरो ने साया बेसाला अनु येफा आयफा के नहीं सको सरो जाफांची ने बालो मांगा कायाफा Jafari mi satandi kwa minyo soro ya eni ne ni ko ci aga fo jamana ga jo Sharia ka jele yala wa mi kana kelenga Firoz Bai Surya Bai सूर्या ये मान तेरे साथ गेम खेलने में बड़ा मजा आया ngama kele mi fe खेलने से पहले एक्सचेंज कर लेते हैं Ibodi, ibu follow kodi, wala mita fladima, sisa. Wayane de kasaria obi batu. Nega ma kele ne bibule ka ma flabe mulu. Ntaim blaka na nga barake. Ko kanuke, Kota,
कोई यादव दो, कोई यादव याफा यादव फा न्याना याफा याफा एक्सचेंज करने के लिए ne ka maa kelen b'e bolo e ka maa fila bɛ ne bolo kelen kan ka sa a y'a bɔ k'a su d'a ma से लेकर आओ a y'a bɔ k'a su d'a ma ko mɔgɔ si tɛ ne bolo diɲɛ na i tɛ n ta k'an k'i dɔgɔnin ye a bɛ miiri ani balimakɛ in jɛra don min a bɛ miiri u ka don dumanw na yaden kun ka adamadenya ka di maa kɔnɔ jɛlen don maa ɲuman kun don ɲɛnamaya ye don caman de ye a ko suriya dɔ kɛra nin ko in na ten koyi चलो an ka taa tiɲɛ गेम kɛnɛ स्टार्ट kan करते हैं रूल्स बता देता हूँ an bɛ jɛ an bɛ नीचे kɛlɛ गिरा kɛ तो तेरे n'i दो आदमी binna मारे i जाएंगे bɛ ne maa fila और faga अगर i मैं fɛ गिरा ni n तो binna मेरे दो ne maa आदमी fila मारे faga i जाएंगे fɛ हम दोनों के बीच एक ही ni बचेगा min kisira और o de वही bɛ kɛ होगा dɔn डॉन nɛmɛri wani नंबर o de bɛ 1 se चल wani min gɛnna n'a y'i diya i b'a tigi fa i b'a muso kan जाधव a को ko ले n sɔnna जाइए a ko a ye na yɛrɛ ta ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna na ɲuman de bɛ se ka bali suguya la juguman tɛ kabini a ka dɔgɔ ani juguya bɛ ka ɲɔgɔn ye wa juguya de y'a bila nin kɛnɛ in kan suriya ba ye a ko suriya सूर्या a bɛ cogo bɛɛ la उसे छोड़ना मत i ka ne सूर्या fa उसे मार डालो nin fa उसे मार डालो nin सूर्या fa मार डालो उसे nin fa मार डालो duguma i ka maa fila bɛ sa a ko ne tɛ maa faga aw la sabula aw sina fɛn min na ni min m'a fa me de fa दहशत और आतंक a फैलाने bɛ ne वालों ne की de cɛ a नाक tɛ और n'i ka maaw गर्दन cɛ कटना बहुत जरूरी है ne b'e de ci k'i fa a ko suriya ne tɛ hɔrɔn ye मैं अपने ne रूल्स bɛ नहीं बदल kelen faga i सकता fɛ yen तेरा n sɔnni एक और आदमी n bɛ kelen मरेगा faga n yɛrɛ fɛ yen durani दुरानी sabula अब तेरा fugari आदमी man बन ka गया balo i मेरे y'a खिलाफ minɛ ka गवाही waati dɔ देगा kɛ ani balo इसका man kan मरना a kan जरूरी ka है sa i bɛ yafa ma सॉरी durani दुरानी k'o ɲɛna You are right. आजा
Koninyana. रूल्स Kama बदलने damne. नहीं चाहिए Ako yene chefa. Canada Don. सूर्य मार डालो Yofa. YB Sabi. इसने मेरी लाइफ Ekuntalo ka foko BBC. डालो इसे छोड़ना मत Chemani chebulo. Wayi rabi dobolo bi. Terus wuli, फिरोज आ wuli. तुझे Ibi Sabi. बुला रही है Chebi sigi cheti mabi. आना Kuka jebi kebi. Ay jebi. Pura lama. Mbo. मार मार भी नहीं पाता Mbo. मार मारना Ite sera bukola. मारता क्यों नहीं Emi mabaufa. Kama baula jaba. Ite sera. मार मेरे देशवासियों को मारेगा Isiri jana. Ko bi laban ciyana. Ake uchara. Ako bi kanga sa. भारत Sabula देश ye चाहिए mafa. था ना तुझको Ala de baka dan fendo. ये ले Na ye मौत fagale दे ke रहा ni ma हूँ, fa di ma फिरोज। were fa. YB Sabi. Hey, Amai. हिंदुस्तान पर बुरी नजर डालने वालों Majugu का सूर्य mana यही wuli अंजाम tibi keni nyogo ye. Ini करता Syria है। bibe. Syria. John number 1. Turabu maza jema lalabi lalani habidi yoroye. Turabu maza jema lalabi lalani habidi yoroye. Oroya wele la mogo chamana. Ulu mage horoye. Dana ya wele la mogo chamana. Ulu mage dowe. Andiri ya wele la mogo chamana. Ulu mage kandiye lalani habidi kandiye. Ayiwa enduke a b'a fɔ a ye ko kabako wulila ko an bɛ jugu min kun bɛ anw na k'o banna aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn enduke salama papa kamara ni dɔw ko a ma arajo kayira papa ale ni a balimakɛ a terikɛ usumani ture anw dabali banna dabaliban ye jumɛn ye an bɛ jugu min kun bɛ anw na n'o kɔ donna anw ma anw tɛna nin gundo ɲuman in mara an kelen ye koyi an na nin da bamakɔ bɛɛ lajɛlen tulo kan o an bɛ ti dɔwɛrɛ ye an bɛ jumɛn kɔ donna anw na turabu masa in ye jɔnni ye Gawusu Kalilu Berete ni bɛɛ lajɛlen kama ko Larabi nana ka na anw bɔ dibi jugu la ni k'an bila yele la Larabi a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn jumɛn ye banajugu min n'o an kun bɛ anw na su ni tile n'an m'an da ka miiri n'o ye o banajugu a y'o kɔ don anw na a seginna ka fɛn jumɛn kɛ nafoloko an kun bɛ anw na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nafolo ye fɛn ye n'a t'i fɛ hali masaw u bi u kɔ don i la dɔɔni Larabi nana ka n'o bɛɛ lajɛlen ta k'o bɔ i garijɛgɛ ka suma wa a ka teli wa i ka se Gawusu Kalilu Berete ma nin bɛɛ lajɛlen bi dilan ne bɛ fɛ ka furu kɛ kamalenin ko ka di n ye dennin yɛrɛ ko ka di n ye ne tɛ tulonkɛ sira la koyi ne bɛ furu yɛrɛ de nɔfɛ k'a kɛ a ko gɛlɛyalen don kana fila kɛ dɛ e ka Larabi lajɛ bani a Faransi ka di Amérique ka di ni se tɛ sɔrɔ ni visa tɛ nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don kana fila kɛ dɛ Larabi a ɲini Larabi ni ko i k'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru jumɛn na 77 01 16 16 walisa i b'o malitɛli wele 67 01 16 16 Larabi yɛrɛ a sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn na n'i taara ye Sutuba ayiwa i ni dangoloba in min ɲɔgɔn ye ni o ye Gawusu Larabi an bɛ dugawu kɛ ko garijɛgɛba Alahu Taala k'a di anw ni Larabi ma ko wa anw ka Aminanko ko nin y'o bannen
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الرفيع درجة ودود كشف القمة محمد بن حمد الله صلى الله عليه وسلم Allah tollen ko fe me ala barakata len ko fe mamle bien na bola kaso na wa kaso avec defo ay kele bla kay am interview ga chengene quoi ka taka duma bi donc neni mbenge en déplacer la ka bo an nga kalando ka tama kana sinjwala ka duo kay aka ala herem kay ka duo kay wala ko fe duo kelen ko fe sufu ka kala ka duo ni sufu parce que ni ala here ke mo ni gerla la ala bisa nyo ki fana ni ala toro fana se mo ni gerla la ala bisa ke kishi toro nyo fana ma donc an ka bo an ka so kono kana an ka so parce que su ko yoro an ga yoro ni donni gala bela jele kili donc ni dobu idro do bi ni jo ni dobu idro do bi jo donc an ko nga tama ka bo an ka so ka si su ka so o de kanu ani balimaya ani shinjia o tama de bambulo donc an so jelimbe kujugu fukata dama tabe adama do nga kenyo fe an ga nyon kanu alakama an ga kenyo fe alakama an ga nyon de alakama c'est no kala dron am mo go be mina an ga nyana ma ambo so alkiyama jodo fana mo go min ban lahara jodo fana ambo fana so ifeteri abu kadinyi haidara kanu mila ode yendu sumu sabatila la la